i kana terrorisme na dun i kana rébellion na dun i ka farafina to a dama la farafina bokadi nɔgɔla ka tɛmɛ i ka diɲɛ fɛn bɛɛ di farafina ma tila ka mɔgɔw bila ka farafinden faga bon o de b'a la ka kɛ bi la Mauritanie est déterminée à 100% avec l'Algérie Mali jugu ye dugu naani de ye bi France Algérie États-Unis ale ni Mauritanie bi an bɛ don min na ko bi ni tɔɔrɔ bɛ Mali kan ni dugu damadɔ ka tɔɔrɔ de bɛ Mali kan ni terroriste fɛn o fɛn nana a si ma bɔ dugu wɛrɛ la a bɛɛ bɔra zone in yɛrɛ la ye a bɛɛ bɔra bakɔfɛla yɛrɛ la ye parce que moyen t'u bolo u ka marifaw dɔrɔn de bɔra Mauritanie marifa ninnu donna cogo min na fɛnɛ n b'o to yen quoi marifa ninnu donna cogo min na n b'o to yen plus de 1 mois u b'a la ka marifa dogo na donc u tun ka jalasago fɔlɔ de gosi nin yɔrɔ la n bɛ caporal Jabate n b'a fɔ n bɛ caporal fɛn min ye yɛrɛ balo n b'a fo dan tɛ foli min na n bɛ caporal Keita fo Ibrahim Keita n b'a fo dan tɛ foli min na c'est des jeunes engagés wala jalasago ye kɔnba dɔ kɛ o don i b'a ko jinɛw jalasago éléments donc n ka kuma bɛ mun kan o jalasago tun bɛ fɛ ka taa gosili kɛ yen de mais u ye mun jateminɛ u ye parce que ni convoi bɛ bɔ jateminɛba de bɛ convoi kan et puis mouvement jateminɛ n'o ni wagati in na mais u ye guetteur ye jɔn ye bi u bɛ don min na ko bi u kɛlen bɛ ka mɔgɔ jumɛn bila ka armée kɔlɔsi muso non n ko kɛlɛ in compliqué len don fo ka dɔ k'a compliqué len don muso minnu bɛ na ka n'i yɛrɛ kalifa don dɛ o muso dɔw de talen b'u fɛ ka tila o muso minnu de bɛ armée ka position di donc sisan n'u ye dugu dɔ attaqué ou bien n'u ye civil dɔ faga u bɛ bali ka armée wele ko ko civil dɔ bɛ ka attaqué donc armée tatɔ o y'a sɔrɔ o ye min don sira la donc u bɛ ko de kɛ ka aw la ɲini aw ka na donc u ye mode d'opération falen mais nin wagati laban in na u bɛ siran fɛn min ye o ye samiya ye parce que olu bɛ balo tu kɔnɔna de la donc i b'a ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka bɔ ka attaquer caya pour que armée la reculer bon armée dun fanga ka bon sisan ka tɛmɛ kunun kan donc ni fɛ samiya donda in na olu bɛ vie forêt de kɔnɔ u bɛ dugu dɔ de kunna ko Bamadugu o bɛ Nara mara kɔnɔna la Nara kulu fanfɛla kɔnɔ ko Bamadugu forêt de ye Bamadugu o forêt de Bamadugu in u camanba de bɛ yen donc depuis plus de 3 jours alerte bɛ fan bɛɛ k'a fɔ ko terroristes bɛ munumunu na mais i bolo k'u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na non u ye recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna de la u ye recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna la donc u kɛlen ka recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna la sisan armes de nana ka don dɔɔni dɔɔni u bɛ armes na don o don cogo n tɛna n da don o la quoi u ye armes na don u ye plus d'1 mois kɛ u bɛ ka armes na don dɔɔni dɔɔni fo kana kɛ GTA Nangui min commandait Mamadou Keita ye ale n'a ka cɛdenw ye kibaruya sɔrɔ donc olu fɛnɛ nana olu kun ka taa Bamadugu ka t'u ɲini mais i b'a fɔ k'olu sera don min na o y'a sɔrɔ o 3h40 minutes o y'a sɔrɔ terroristes fɛnɛ tun bɛ réunion na kungo kɔnɔ donc d'habitude u bɛ attaque kɛ entre 4h et 5h mais comme 4h tɛmɛna u ma attaque kɛ donc commandant fɛnɛ y'a ka convoi ta k'a bɛ bɔ bon o bɛnna n'u ye véhicule piégé kamikaze 2 u nana n'u ye kan donda la entre Sogolo ale ni Banaba parce que Nara fɛn tɔgɔ ye de Muruja kan ye donda 2 de face kelen bɛ taa Banaba face kelen bɛ taa fan dɔ in na donc u nana k'u bɛ kan forcer ka don de la a damajɛw la a fagali yɛrɛ bonya kojugu terroriste yɛrɛ ka kule ka ONU wele depuis ala k'an da terroriste ka kule ka ONU wele ka ONU wele tellement que fagali kɛra ko cogo di k'a fɔ ko n'an ma to an bɛ taa ONU na terroriste ka kule ka ONU wele donc i bɛna dɔn ko fɛn wɛrɛ bɛ nin ko kɔfɛ mɔgɔw ma sigi ni min parce que o ye mun ye c'est juste u ye bani kojugu ta dɔn u bɛna armée la siran ni min ye donc u bɛ droit de l'homme kuma ninnu bɛɛ fɔ quoi e ye mɔgɔ attaque ka ban kɛlɛ de ye kɛlɛ ye o mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ suko in na a ka ca n'o bɛɛ ye siɲɛ 100 parce que en 3 phases olu bɛ kungo kɔnɔ wagati min na avion tɛmɛna olu da t'u la avion de reconnaissance de don avion min tɛmɛna avion ka capacité ça fait plus de 2000 a ka fɛn plutôt a ka caméra netteté ça fait 8K donc ni jateminɛ kɛ ça fait moins de 1000 mégapixels a yɛrɛ ka caméra capacité bɛ se ka min ta k'a ye caméra yɛrɛ netteté caméra yɛrɛ qualité 8K de
Donc, infrarouge Mbala, na aya douanier là, c'est des avions de troisième génération. Avions de connaissance Mamoulou. Donc, l'ouda avion, oui. C'était très nombreux. Donc, l'avion est allé. Kata, il fait parce que l'avion qu'on a vu gauche à tes formes parce que moto de tellement qu'on peut faire, il va détecter des drones boulot déjà sans quoi. Ou qu'il me a, toi, vous qu'il me a détecté des drones d'où. Nous, ou bien drone détecté. Mais bébé boulot qu'on a. Donc, mana sunala mate min bora ola ay mate min yɛrɛ basira ka balo mais bu dɔw bɛ k'a fɔ ko maa min fagara ko a bɛ taa maa 100 ko la dɔw ko maa 200 i bɛ se ka mun fɔ ko la i b'a dɔn saya in kɛra en 3 côtés vers le côté du Banaba n'i y'o mɔgɔ compter o bɛ taa mɔgɔ 100 dɔɔnin na maintenant o ye Banaba côté parce que u nana ni kamikaze ye k'u bɛ u nana tuma min na i b'a dɔn charge électromagnétique de bɛ bɔ nin na donc n'i ye charge in jateminɛ k'a lajɛ sa charge électromagnétique de b'a la n'a gosira a bɛ yɛrɛkɛ de donc u y'o mun ci o kɛra donda la bon n'i ye sogolon côté ta k'a lajɛ mɔgɔ min sara a bɛ mɔgɔ 200 bɔ bon n'i ye o kuma na avion ye mɔgɔ minnu gosi parce que u bɛna en 3 sections fila b'a attaquer kelen bɛ to renfort la quoi. Bon maintenant n'i y'o fana jateminɛ tugun avion taara minnu fana gosi kuluwo ni fɛn kɔnɔ c'est mɔgɔ t'o dan dɔn i miiri su ma se ka dun midi 11h tellement que su yɛrɛ kelen don mɔgɔ ka sugula taga jɔra ka denmisɛnninw ka école la taga jɔ safula école kun tɛ yen ka mɔgɔ denmisɛnninw ka mouvement n'u ka kɛnɛma bɔli jɔ nin bɛɛ jɔra mun kama c'est juste pour que ka se ka su tɔmɔ ka u bɔ fɛnɛ parce que mɔgɔw yɛrɛ kɛra bali minnu bɛ ka ci bali incendiaire de don n'a donna a bɛ yɛrɛkɛ de bon n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ ka na se midi 13h ma o midi 13h tugun musow nana fɔ kungo kɔnɔ ko lɔgɔ tɛ se ka tigɛ avion fɛnɛ minnu jeni olu fɛnɛ jalen bɛ kungo kɔnɔ musow sarana ka tila tugun an bɛ ka don fitila waati min na u ka mɔgɔ minnu bɛ ni ambassadeur corps minnu bɛ na u den kana su ta k'u tɔmɔ kungo kɔnɔna na olu nana tugun u tila ka u gosi olu fɛnɛ gosi tugun donc mɔgɔ si t'a dan dɔn mɔgɔ si t'a dan dɔn c'est a kɛra perte ye sira bɛɛ de fɛ. Ok bon mais n'i y'a ta k'a lajɛ à chaque fois terroristes ɲɛ donnen don Muruja kan yan n'o bɛ tali kɛ Nara yɛrɛ mara la yala géographiquement a fɛn yɛrɛ zone mun de b'a yɔrɔ la walima ani jamana jumɛn ka surun parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan san kɔnɔ nin y'a gosi ko 3nan ye i bɛ se ka mun fɔ nin ko la. I b'a dɔn Muruja ka attaque ka ca ni 3 ye aw bɔra min kalama o de ye 3 n'o tɛ groupe tatɔ ne ye émission kɛ groupe dɔ kɔ tatɔ o fɛnɛ ɲɔgɔnna kɛra ye nin bɛɛ source bɛ bɔ Mauritanie de nin bɛɛ source bɛ Mauritanie de tu sais que ninnu ye nin ko planifié a bɛ san 1 bɔ parce que c'est une zone très sensible très stratégique i b'a dɔn ko nin côté in de la n'an ye nin de la sama an bɛ kɛlɛ min kɔ bi n'u sera ka Muruja base in wuli Muruja base n'u sera k'o wuli k'u sera k'u sago sɔrɔ Muruja a bil'i kunna an bɛ min kɔ Mauritanie frontière ko la an t'a sɔrɔ ko in yɛrɛ jubaju ye nin dɔrɔn de an bɛ min kɔ Mauritanie frontière ko la parce que ɲɛ bɛ zone na n tɛna a bɛɛ tracer ye o ye ko wɛrɛ ye mais i b'a bil'i kunna n'u sera ka Muruja kɛ point i b'a dɔn k'u bɛ fɔ an kɔ kɛlɛ la ye an n'anw kan bɛ ko wɛrɛ kɛ an tɛ ɲɛ sɔrɔ a ma Muruja in de bɛ Sogolo Muruja in de bɛ est-ce que i ɲɛ bɛ zone ninnu fɛn fɛn na Dɔgɔfiri ni Farabugu ni fɛn ɲɛ bɛ Nara mara kɔni kɔnɔ nin zone in de bɛ nin bɛɛ fɛ k'a yɛlɛ ka na fo ka taa bila Badagolo la yanni ka ba tigɛ ka taa Segu côté dɔ in na donc c'est purement stratégique an bɛ min fɔ dɔrɔn samiya donda in de attaque bɛna bonya kosɛbɛ bon o bɛ siran samiya donda de parce que samiya donda la i tɛ se ka dogo fɛn kɔrɔ tu kɔrɔla ni fɛn ninnu i tɛ se ka mɛn kungo kɔnɔ quoi parce que f'i ka dɔ to dogo feuillage ninnu i ka dogo feuille ni fɛnw bɛ yɔrɔ min na bon i tɛ se ka mɛn ten bon tilema kɔnɔna la i bɛ se ka mɛn kungo kɔnɔ mais samiya la i tɛ se ka mɛn kulo kɔnɔ. ok bon an y'u ka journaliste ka publication ye n'o bɛ tali kɛ waati min na sera ka yira k'a fɔ ko nin tɛ ban kɛlɛ la ko don dɔw la ko i bɛ gagner ko don dɔw la k'i bɛ perdre ko wa ko Mali armée kelen ma nin baara kɛ ko n'u ka partenaires a da nana maga Wagner ko la yala i bɛ mun fɔ nin na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ale tɛ Mali armée ka victoire si de fɔ a b'a bolo dɔ de la chaque fois. I b'a dɔn ko opération in donna ka bɔ a la c'est juste un JTA Nanki de ye baara in kɛ colonel Madou Keita ni mɔgɔ min bɛ colonel Madou Keita dɔn a ye Corée du Nord kɛ a ye Corée kɛ a ye Chine kɛ
bon mɔgɔ min don stratégie militaire la cɛ t'a kan stratégie la mɔgɔ t'a kan n ka tɛ opération ma dɛ stratégie la mɔgɔ tɛ Maru Keyita kan ni Maru Keyita ye plan bɔ stratégie bɔ k'a d'i ma taa ça veut dire ka fɛn fɛn b'i ma ça c'est une bonne opération i b'i ka objectif atteint officier la ka dɔgɔ mɔgɔ min b'a kan stratégie la bon n'i ye a jateminɛ k'a ka performance lajɛ a ye combat minnu kɛ ale de tun bɛ reconquête la 2014 olu binna ale de kan u bɛ kɛ k'ale de gosi a da kɛrɛkɛ la k'a yɛlɛ tɛ capitaine o de ye bɔ o cɛ kelen in kolonɛli olu ni masawulenw de tun bɛ olu ni masawulen ninnu de tun bɛ reconquête la voilà donc olu ni masawulen de olu de tun bɛ reconquête la cɛ manamana mɔgɔ tɛ quoi biri rouge la i b'a kalama cɛ min don a n'a ka élément minnu taara i bɛ jateminɛ kɛ a cɛ si tɛ yen min y'a ka cible bɔn k'a jɛ a tɛ yen ça veut dire i tɛ mɔgɔ si i b'a dɔn ko kɛlɛkɛyɔrɔ in na min kɛra avantage ye i tɛ yiri foyi sɔrɔ k'i bɛ balle impact sɔrɔ yɔrɔ champ de bataille la i t'a sɔrɔ balle ye fɛn dɔw ja a baribalen don sow ni fɛnw na i bɛ n'a dɔn yɔrɔ min na ko l'armée ko minnu bɛ yen ça veut dire biri rouge ninnu filɛ nin ye i b'a kalama ko c'est des vrais professionnels a si tɛ yen i bɛ to ka balle impact sɔrɔ kokow bɛ fɛn na ça veut dire a bɛɛ y'a ka cible sɔrɔ i b'o jateminɛ sɔrɔsi la n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ n'i ye balle impact ye koko ni fɛnw na a bila i kunna ko ninnu fila si tɛ fɛn dɔn o ye kelen ye filanan a terroriste foyi su tɛ min ka balle a ta kɔ la a non cɛ si tɛ min ye temps sɔrɔ k'i bɛ kɔrɔ k'i bɛ boli a balle bɛ a ta a kunkolo donc i bɛna dɔn k'a fɔ ko c'était un combat de haut niveau ça veut a kɛra janjo ye cogo min na et puis tellement que cɛ mɛnna ka terroriste kɔnɔ ale yɛrɛ tun bɔra ale ko ale yɛrɛ bɔtɔ n'u natɔ de bɛnna o de y'a kɛ moi ça on a eu des blessés on déplore maintenant quelques morts ala ka hinɛ ala k'u dayɔrɔ suma parce que combat tellement qu'ale yɛrɛ pressera k'u kɔnɔ k'an ka bɔ ka t'u nɔfɛ mais e ni ala cɛ sɔrɔsikɛ k'i sigi attaque kɔnɔ i tɛ se a la o n'i ye attaque digitɔ sɔrɔsikɛ la i bɛ taa sɔrɔ attaque binna kan ni sɔrɔsikɛ attaque kɔnɔ o banna ka ban ni sɔrɔsikɛ attaque kɔnɔ o banna ka ban bon i bɛ jateminɛ kɛ n tɛ nin wagati yan i bɛna kɔrɔbari suɲɛ u bɛna don kɔrɔbari suɲɛ de la sisan u ka rapport dɔ bɛ yen u ka fɛn tɔgɔ ye di Algériens ni Français ka service de renseignement ya rapport dɔ bɔ u y'a ye k'a fɔ Malien tɛ fɛn fila de contrôler ambulance ani corbillard donc u bɛ moto opération min na nin ye samiya ɲɛkɔrɔla in na u bɛna o de bila sa u bɛna don corbillard suɲɛ de la sisan u bɛ corbillard dilan u bɛ mobile dilan ka corbillard k'a kan o de y'a to armée k'i hakili to corbillard la u ka corbillard lajɛ u k'a bila u kunna ko su tɛ corbillard dɔw bɛ yen su t'olu kɔnɔ dɛ nin y'u ka système kura de ye dɛ e bɛ ka nin ɲɛfɔ u ma nin daminɛ fɔlɔ yɛrɛ parce que u ye jateminɛ kɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ tiɲɛn'u bolo u bɛna ye k'a fɔ an ka diinɛ ka bon an ka silamɛya ka bon et puis suko hinɛ b'an na donc u bɛna essayer ka corbillard de kɛ ka corbillard de kɛ jouer sisan n'u ye fɛn dɔ ye u tɛ fara jamana in na quoi parce que i b'a dɔn ni mɔgɔ min na k'i suɲɛ n'i bɔra kalama a tɛ fara i la mɔgɔ bɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma o ka nafa de kama Algérie Mauritanie France nin bɛɛ bɛ ka Mali suɲɛ de non wasi Nasir mais a bila i kunna n ko ninnu fura dama ye terroriste ka communiquants de don u bɛ wuli kama u ka mission yɛrɛ RFI ni France 24 yɛrɛ détachelen tɛ dɔwɛrɛ foyi kama ka kɛlɛ fɔ ka armée régulière lagosi a m'a f'i ye ko kɛlɛ o de ya a m'a f'i ye k'an partenaire russiw b'a la wa ka kɛlɛ don a la k'a bɔ a la bɛɛ kɛra ni régiment kelen de RSP GTA Nangui de y'a bɛɛ kɛ c'était un GTA composé de beaucoup de sections il y avait encore des tireurs d'élite olu tun bɛ yen il y avait la section d'artillerie donc section d'artillerie tun bɛ yen o section d'artillerie n'a ye jateminɛ kɛ u bolilen k'u bɛ taa kulu yɔrɔ la tuma min na k'u bɛ taa Bamadugu yɔrɔ in na k'u bɛna don kulu kɔnɔ artillerie ninnu de bɛ yɔrɔ tɛmu de y'a bɔ artillerie ninnu de bɛ tugu ɲɔgɔn ka kulu gosi u ɲɛ k'u yɛrɛ kɛ donc ça a été un GTA a composante fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ utilisera quoi
ça fait ablu kuna ali mo jema kunta la kuma te irishima a bɛɛ tout ça c'était des éléments de force spéciale a bɛɛ kun ye bere rouge di ay dun de la ko bere rouge ma la non les bere rouge ko mais bere rouge yɛrɛ ma fɔ tellement que parce que olu bɛ ka Wasi Nasiri bɛ ka min fɔ en général riche de bɛ kunkolo tigɛ ni kunkolo ci in kɛ quoi olu de ka kɛlɛ kɛ ni riche ka force sociale de bɛ mɔgɔ viser kunkolo la donc i b'a ye k'a fɔ Wasiri b'i basé min kan dɔrɔn kunkolo caman cira m'a faamu Wasiri b'i basé min kan dɔrɔn kunkolo donc ale bɛ ka mode opératoire de lajɛ a kan'o lajɛ sa a ka force min bɛ ka kɛlɛ kɛ c'est à dire a b'i kunna i bɛ n'i ye armée attaqué position dɔ la n'i ye armée attaqué ni a b'i kunna ni section dɔw ye olu ye i bɛ taa sɔrɔ olu ye joli rafale ye quoi mais n'i ye force sociale ninnu attaqué à tout moment i bɛ taa sɔrɔ olu b'i ta porte i ka i yɔrɔ sensible de la quoi oui o tɛ riche ko ye o tɛ foyi ye quoi donc Wasiri tɛ nati jateminɛ ko yɔrɔ de la quoi quand tu attaques maintenant un groupe un GTA composé majoritairement des forces spéciales chaque fois i bɛ taa sɔrɔ olu b'i ta yɔrɔ sensible de la m'a faamu i parti vital minnu bɛ yen ni mun y'i sɔrɔ balocogo t'i la quoi olu b'i ta o de la donc u ka bɔ nin kɔnɔ Wasiri ka bɔ nin kɔnɔ ala y'a malo tugun quoi nin y'a malo ko 3 de à moins d'un mois Wasiri nabɔ malo Masudi ye maloya ko 3 de sɔrɔ spécialiste do dans les Sahel non kabrala k'a da tɛ cɛncɛn yelen ale ni an ka cɛ ko olu ye spécialiste Wasiri ni voyage cɛ a ye voyage laban min kɛ n'o cɛ a bɛ 6 ans bɔ a tɛ i b'a dɔn an ka télésow banna nin de ma quoi ka fɛ tubabuw bɛ plateau fu sigi ka kuma fu yɛrɛ ma an ka télé nationaliw banna nin de ma wa a tan an ma nin de kɛ an tɛ se f'an ka mɔgɔ dɔw de fana sigi mun b'a fɔ ko ouais question de service maintenant de la France question de service maintenant des relations avec Amérique a tan an ma ni ɲɔgɔnnaw fana sigi quoi an tɛ se quoi m'a faamu an tɛ se quoi bon an ka mɔgɔw tɛ sɔn nin min ma dɛ tubabuw bɛ nin de kɛ ka nkalon tigɛ tubabu dɔw b'u kɔnɔ ko socialiste de quoi a tigi tɛ foyi dɔn fɛn na mais k'a bila i kunna i ka lajɛ kɛ mais n ko américains bɛna k'u bɛna français k'u bɛna anw dege cɛncɛn kɛlɛ la français bɛ cɛncɛn mɔ bi e ni ala y'an ka cɛ mɔgɔ min wolo cɛncɛn na jije da ko ye tubabuw la sigi k'u kalan kɛlɛ la ka tubabuw la sigi k'u kalan kɛlɛ la donc an bɛ bɔ nin kɔnɔ